Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko alamisa don n'o tun ye kunun ye desanburu kalo tile 28 a yirala k'a fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ kɔrɔn yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti mara kɔnɔna na ko olu ka bolimafɛn n'o ye mobili ye ko yɛlɛla mine dɔ kan a yirala k'a fɔ ko u sɔrɔla de ko u tun bɛ ka binganni kɛwalekɛlaw k'u tun bɛ ka olu dɔw de gɛn ko o gɛnnin de kɔnɔna na sa u ka mobili u taara yɛlɛ mine masinama in kan ni ka mobili pɛrɛn sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigi 3 tora a la ko wa ko 3 fɛnɛ ko o joginna tuguni ka juguya ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin kɛwale minnu filɛ nin ye tantɔ ko a bɛ ka caya Mopti mara kɔnɔna na wa d'a kan k'a fɔ ko bingannikɛla ninnu k'u kɛlen don ka miniw don yɔrɔ caman na wa ka finitigiw dɔrɔn tɛ ko hali yen sigibagaw fɛnɛ ko olu bɛ ka to ka taa bɔ a fɛn ninnu kan a mine masinama ninnu kan ni u bɛ ka pɛrɛn ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ tuguni ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Zen o kɛra Koro ko bingannikɛla dɔw k'olu y'a ɲini ka bin bangi dɔ kan yen nɔ ayiwa a yirala k'a fɔ k'an ka finitigi minnu bɛ yen ko olu sera ka se bingannikɛla ninnu na ni ka u gɛn nka hakilina jiginna kibaruya fɔlɔ minnu tun sera maaw ma o de tun ye k'a fɔ ko terorisiw de tun kɛlen don ka ataki siri yen Koro yen nɔ nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko bandiw de tun don k'u tun bɛ fɛ ka bin nin bangi masinama in de kan walasa ni ka boli ni a wari ye ayiwa an balimaw nin kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la